I ti jɔ ka kuma kelen f'i ya. E bolo ko kɛlɛ min bantɔ don. Kɛlɛ in ma hali daminɛ fɔlɔ. E ni ne bɛ ɲɔgɔn na de sa. An b'a sama fo yɔrɔ min. Kɛlɛ in tɛ salon kɔnɔ kɛlɛ ye tugun. Gabugudala kɛlɛ tɛ. Nin ye siso kɔnɔ kɛlɛ de. Ne kɔni t'a dɔn I kɛlen don ka min kɛ Mansur la walima I kɛlen don ka Mansur don jɔ min kɔnɔ dɛ. Mais jɔ in b'a fara k'an cɛ labɔ. I nɛn kunja I b'a bɔ ne na n'o tɛ I b'i nɛn kun. Awɔ. Ne ka nɛn kun. I b'i nɛn kun. Maa fu. Ayiwa. Kana ne to yen bani. Ne bɛ nɛn kun Fanta. I b'a kun hali sini. Nka an su ko in don. Halima, Fatima, je vous présente Monsieur Ansoumana Diabaté. Qui est aussi impatient que moi pour ce nouvel épisode. Alors restez connectés, ce sera plus tard à 19h.